kono maliko ka Amadou El Konare ne e ka do dongli dala buraka fo tata bambo kuyate odo ako bambo mi nye wuli ka joni jatemine malike ra horonye Tiens. bambo e ka do mi nye jamana nye mi ngadi mi nye e ka do n'olu dira nyoma jamana bidia bambo ngani beleje le tora i genven bulu bambo atija ni kuma koroben na ni betora i genven bulu jamana tija fo deme ka do man ka deme do nyama Amadou El Konare ambe lambe ba jere jagulu chamani musuma ka bele jele foku walimando o kaka anzigira kena ka la dala jemu envers tali Amadou El Konare ka do sebeni kelaw dabaji karamogo minu ngala nedu ka wuli ka jo shukoni duze jeche Amadou El Konare ulu de bi kunafoni nyini abora sanaw abora dugulaw Amadou El Konare ka do haramadeya kuma soro kuma politique kuma i ka do ani kabako ulu de ba sebe nu ya sebe ka ba dugu ma je semabura yin an ba ta ka laje Amadou El Konare ka do kuma min ba kono ka laje ala kuluma anayuma ko sebe ka laje ko nyefo Amadou El Konare ka do ni fili do na barala sebeni kala do ni kuma dugu bora kuma kono sebeni kala do on dai la kali ide la ka fo ko mami mi ko ijugu ni ye hali jini nga do mo to fa note kibaro ya fe won fe mami nya sebe ibo lase abora sebe mi ngono ibo lase ka obela do bitla ka bolosi ko dabade afo mzogoro ni nani bata nani bae amado tiere la habibe tiere la sebe ni kala mana sebe alla galli o yanye de o kuma ta ka ndogo sebe nego krafe wuli ka joke batunra naam mado sokono mumemu o kapsa ni ndo nanga chena mafendai bada da bambala chuko bedibi Amadou El Konare donc dala e faire do fo ko bada ko duga wude e ka don oye ni moreke nye Amadou El Konare katama shagilindima bien fait bela jele korole bi nyana fo fengele nyini nga ko e munye o jume warti koro afle almami koro o fle président koro fle e ka don sorasi koro fle police koro fle ngoni nde kunyanga dugu kamale madigi koro e obifo Amadou El Konare iti fami ngoro le o duga ude ala ka nge duga ude do de korole fle ko duga ude ngoro fle duga de ngoro ay ni yo soro ma idanga ni fonye ni yo soro ino bita Allah haram abana Amadou El Konare membulo bukaka do mbi boni sebanye sebemi nuka makanar deshene Amadou El Konare sebevura bigo ma bla bolila sabula fasiri babi aka wuli ka jo ni sebevura mbolo ko shinya keme konondo bi nani ani duru Amadou El Konare ikado politique bunakuka mali kono sorasi minu nye fangata nu ye laidu di jamana do maku na baraka kechugola Amadou El Konare ikado awaseda o de ya sebendia kwa nyena uka baraka nye u ye laidu fo di ikado kafu no ke politique baraka ikado abara bela jeli baraka bo asrala Amadou El Konare ikado ikako gele mamima hal ni yusugo to bi ka do ma ikada to fa nga politique ma chama ngoni bi jamana kono minu ngo kute seda o kapuma manya ka manya hali doni nga seda o kwani ale de chagedai mi zigele mbe farafi buna akuka na ale ba andeme jamana wuli ka joni chesire seda o ka barado akachide mi nyegulu Jonathan nana mali kono akan nanina ayi wuli ka jɔ kɛ ka ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i k'a dɔn ni ka taama ka taa yɔrɔ lajɛ fɛn o fɛn ni CEDEAO kun y'o ɲini fanga bɔsilen Ibrahim Boubacar la ko awasɔrɔsiw k'a kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnen don a dafalen don CEDEAO ka ciden de y'a kuma fɔ Goodluck Jonathan i k'a dɔn ale de ye wuli ka jɔ fɔlɔw boloda o kɛra ma min ni mankan wulila jamana kɔnɔ k'a dafiri i k'a dɔn taama misɛnninw ani ɲɔgɔn ye misɛnninw jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ kolo la cogo min CEDEAO kun y'o wajibiya nɔ tɛ u na banbere ta an kama a k'i k'a dɔn o kangarida minnu kɛra sɔrɔdasi ninnu kɔni kɛra maa hakilima ye CEDEAO ka fɔ la sabula u ye layidu fɛn o fɛn di k'u n'o kɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka taa taasira fɛ min ye jamanakuntigi o sigira gouvernement sigira i k'a dɔn ayiwa min fana ye ayiwa premier ministre ye o fana sigira a tɔ kun ye min ye n'o jɔrɔ kun bɛ jamanadenw na o de ye CNT k'a dɔn o bɛ n'a fɔ député bulo min ye colonel Maliki Jaw o kɛra o ɲɛmaa ye o dun ye CNSP sɔrɔdasi minnu ye bɔsili kɛ fanga na
Sɛbɛnnikɛla ko akodi a ko Ibrim Boubacar Keita kɔni wajibira o tɛ nkalon ye a ka fanga buru fanga tilalen a la min kɛ ninnu ye fanga ta i k'a dɔn maa caman jɔrɔ la maa caman kun ɲɛna jamana ko kɔni a ɲaamina Amadou El Konare CEDEAO kɔni i k'a dɔn tile 100 o tɛmɛnen kɔfɛ u nana filɛli kɛ k'a lajɛ u ko ayiwa sɔrɔdasiw ani jɛkulu minnu sigilen bɛ u ka tɛmɛ n'u ka baara ye jɛnsɛn n'a ni jamana bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ b'u ye nka dɔw kɔni y'a jira Mali politique maaw la k'a fɔ hakaja olu nimisi ma wasa sabula i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen i k'a dɔn olu fɛ u ma dafa cɛbilen dara mɛ i k'a dɔn parena ka ŋanado o kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO a b'u bonya u ka ciden a b'o sɛbɛkɔrɔ bonya nka ka taa nin kuma in fɔ k'a fɔ Mali ko bɛɛ lajɛlen bara ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale ma sɔn janvier kalo tile 11 min ye CEDEAO ka ciden i k'a dɔn a wa kunnafoni fana bɔra jɛkulu min n'u k'a ma M5 RFP olu fana y'a jira k'a fɔ olu fana sɔn dɛ sabula i bɛ ka bi furandama ka n'a bila bi la olu kun bi yɛlɛmani min nɔfɛ olu kun hakilina ye fɛn min ye a si ma dafa o tuma sabula olu ka jalaki fanba bɛ taa bi min kan minisiriso min n'u k'a ma ministère de l'administration territoriale décentralisation o sigira sen kan o sigilen sen kan fɛn minnu bɛ n'o kan ka vote ko ɲɛnabɔ cakɛda minnu kan ka sigi i n'a fɔ commission électorale indépendant CENI ka taa se délégation généralement aux élections DGE olu kɔni ma fɛn faamu o la o tuma M5 kɔni ka dimi ani jɛbilen dara mɛ ka dimi i k'a dɔn a bɛ ta ka ɲɛsin ninnu ma olu tun bɛ fɛn min ɲini sa o de ye ko in kɔni ka bugɔlankata ni ka bila bolo wɛrɛ kan min tɛ minisiriso ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min bɛ baara ɲɛdɔn n'a ma ɲɛ san 10 ayiwa maa minnu bɛna jalaki o y'olu de ye o tuma a bɛ ɲɛ cogo min na sɔrɔsiw bara ka baara kɛ o kɛcogo la hali n'a sɔrɔla politique tɔn caman bɛ yen olu kɔni b'u jalaki i n'a fɔ Choguel Kokɛli Mayiga i k'a dɔn ale fana jalaki kɛbaa dɔ ye ale kɔni ka miiri tɛ dɔ wɛrɛ CNSP min sigilen don dɛ n'ale maa mɛn k'o da kolon jira k'a filenkolon di i k'a dɔn ale nimisi ma wasa sɛbɛnnikɛla ko awa jamanajɔ bɛɛ n'i ka hakilina min kɔni ye CEDEAO ye n'o nana jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ transition a bara ka taa taasira ɲuman fɛ baara ka ɲɛ sɔrɔsiw ye kɛlɛkan min di fanga minɛni i k'a dɔn baara ka baara k'a kɛcogo la ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Canard déjeuner kɔnɔ Fasiri Umaru Ba bi ale ka sɛbɛn don karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le pays jamana min ye u ye kibaruya in salo ka bɔ jamana ɲɛmaa Jabala la u ko min ye san 60 Mali ka walima ye n'o ye wolomasiri tabaw ye k'a dafara kɛw min ye i k'a dɔn san o san kabi yɛrɛma hɔrɔnya tara Mali cɔala armée a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ san o san min ye sanw tɛ kelen ye dugu jɛcogo yɛrɛ tɛ kelen ye u tɛ kelen ye ɲinan za ale kɔni sɛbɛkɔrɔ Bizi Bazara k'a sabu kɛ min ye coronavirus bana ye min ye fɛɛrɛ wale minnu talen don waasa min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa jamana yɛrɛ bɛ waati gɛlɛ latɛmɛli waati min kɔnɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ɲinan da ginda ma bonya nka o bɛɛ n'a ta fuguri bɔra dabadarɔ ka laadaw lakile i n'a fɔ laadala katikaw fɛ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min ma place d'armes jamanakuntigi n'o ye bandaw ye a n'a ka danga colonel Asimi Goita ka fara min ye cɛden tɔw kan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka i k'a dɔn janvier kalo in tile 20 la ɲɛnamayali k'a ɲɛnamaya min ye sɛbɛnnikɛla ye ale ko min ye fɛn dɔ kɛra ɲinan jɔnko ala min ye i k'a dɔn maliden ŋunanfa sefa wari miliyari 2 miliyɔn 266 karamɔgɔ Daba Tunkara u y'o ta maa minnu bɛ yen n'olu faw n'o baw walima u cɛw kun ye k'a dɔn kɛlɛkɛcɛw ye n'u kɔni ni binna Mali lakanani na ka se ka olu ka wa gwa minnu bɛ kɔlɔbɔ la olu kɔ n'o ye muso filiyabatɔw ni den fandanw ye ka se ka i k'a dɔn o gwa 91 da karamɔgɔ Daba Tunkara ka nin wari nafolo mugu tila u ni ɲɔgɔn cɛ u gwa kelen bɛɛ lajɛlen bɛ min sɔrɔ sefa wari miliyɔn 20 n'a kun fɛ minisiri Sadio Kamara ka fɔ la a ko jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina min da a kun tɛ k'a fɔ ni nafolo kun ye an chômeurs sara an bɛ nin d'aw ma aw ka da de o tɛ i k'a dɔn u ntanyana faso lakanani de la o tuma ni nafolo ka minɛ min ye muso filiyabatɔ min b'u kɔ denmisɛnnin minnu bɛ olu ka kalanko n'u ka ɲɛnamaya aw ka se ka janto kɛ o la denbaya yɛrɛ ka lahinɛ jamana yɛrɛ ka se ka i k'a dɔn awa a cɛw ni bili min kɛra faso ye ka o dɔn aw ye ko a bɛ tali kɛ o la maa minnu bɛ yen ni olu ye jamana ka ɲɛmaa bandaw ka se colonel Asimi Goita ma u y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasikɛ bɛ degun min kɛ a somɔgɔw bɛ degun min kɛ a kɔ wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka kɛ i k'a dɔn o ka don bɛrɛ la i k'a dɔn janto ka kɛ i k'a dɔn jamanadenw na ko hakilina ninnu bɛ tali kɛ o n'a damandaw la maa minnu bɛ yen ni olu garisigɛ donna nin kɛwale in na a ye k'a fɔ jamana faamaw bɛ ka hakili toli min kɛ olu cɛw ntanyalen ka denbaya la karamɔgɔ Daba Tunkara ɲɛji tilara caman na u y'a jira k'a fɔ nin ko in misi ka bon o kuma i k'a dɔn maa si ka aladeli tɛ wolomuso dɔ o furu kɛ o ka ntanya nka n'a ma ɲɛ k'a kɛra k'a sabu kɛ u ka baara ye faso
lakana ye o kuma jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to o du la jɔngo ala ko nin jaru ye u sɛbɛkɔrɔ jara u ye u b'a ɲini hali bi ni a ka bi jamana faamaw fɛ maa o maa bɛ yen ni olu kɔni somaw dayana nin kɛlɛ ko in na yango jahadi min bɔlen filɛ diɲɛ yɛrɛ fiɲɛ jugu la ka bi anw ka jamana kan ɛlɛ ni jando ka kɛ u somaw la wa jando ka kɛ sɔrɔdasiya yɛrɛ baara la ɛlɛ ni maliden yɛrɛ i m'a kɛ sɔrɔdasi ye i ka ni lakana jamana bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ minɛnko ani sɔrɔdasiya lakanani na wa mun fana ye sigidaladenw ye u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ waasa finitigilakaw ni bi lakana u ka dɛmɛ jamana lakanani baara la cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara u ka sigi sen kan u ko an bɛ doni minɛ i ko bi kolonɛli Asimi Goyita min ye k'a dɔn jamana ɲɛma danga min ɲɛsini lakanako ma ale ye n'a ka jamana kuntigi n'o ye bandaw ye u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ n'o tun ye majɛba ye i k'a dɔn jamana lakanako la olu kɔni ka nin waati damadɔni kɔnɔ tiɲɛ don a ka surun nka olu bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaden bɛ ŋunanfa cogo min na o kama baaraw kun jɛlen kɔ kunun lahawta lobitaliba dɔ gabakuru fɔlɔ taara da Asimi fɛ min ye k'a dɔn Banankɔrɔ Ankɔrɔ Senu kɛrɛfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min nafolo kasabi taari jɔ sefa wari miliyari 26 i k'a dɔn wa bɛɛ lajɛlen bɔra faso waganden kɔnɔ maa caman y'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ nin wari in bɛ sɔrɔ Mali kun wa a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔba de bɛ jamana ɲɛmaayaso la bi karamɔgɔ Daba Tunkara maa o maa bɛ yen n'olu tun bɛ nafolo buruja maa o maa bɛ yen n'olu tun bɛ nafolo bila numanyanfan fɛ waasa a nafolo ninnu kumaniyali ka dabila faso yɛrɛ ka se ka fɛn dɔ kɛ a yɛrɛ ye o kuma o lobitali min gabakuru fɔlɔ dara kunungo karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛna kɛ sababu ye sɔrɔdasi fɛn o fɛn mana jogin u ka furakɛli jɔnjɔ de sɔrɔ Mali kɔnɔ yan wa u ka wuli k'u jɔ sen fila kan cancalaw u ka faso lakana ni baara kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare ni karisa nana n'a ye foli kɛ maa kana laminɛ n'a ma foli kɛ kun Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani Toure ko a k'i k'a dɔn kunungo jɛkuluba dɔ faralen kun bɛ ɲɔgɔn kan k'u na taama taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn tubabu bilen u ka sɔrɔdasi kulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn olu ka yanbila Amadou Konare o tɛmɛnen kɔfɛ tubabuw ka dɛnɛmɛwale u ka fɔla ani Mali yɛrɛ bɛ juguya min na tubabuw bolo u bɛɛ lajɛlen ka dabila taama kun ye nin ye a bɛrɛ ta u ye fɛn in labɛn a bɛ ne ka kalo 2 bɔɲɔgɔnko bɔ jɛkulu dɔ faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ko mouvement yɛrɛwolo debu yɛrɛwolo debu sur la rempart mouvement yɛrɛwolo debu o kɔrɔ de ye i k'a dɔn anw ye yɛrɛwolo ye i k'a dɔn an ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ i k'a dɔn jamana ɲɛtilenna sɛbɛnnikɛla ko a ɲɔgɔn ye ma bɔ ka sababu kɛ min ye faamaw ye u ma yamaruya di kɛ ɲɔgɔn ye in na a laban yɛrɛ taara kɛ mankan ye sabula gaz lacrymogène i k'a dɔn polisiw y'o dasi fa bɛɛ lajɛlen la dɔw yɛrɛ joginna sɛbɛnnikɛla ko kalo 2 nin labɛn kun bɛ sen na taama in kuma kun fɔra yɛrɛwolo debu sur la rempart u kun ye taama in kuma fɔ k'u n'a kɛ ka bɛn janvier kalo tile 20 ma o dun fana tɛ don gansan ye sabula u bi bɛɛ sɔrɔdasiw ka yɛlɛma hɔrɔnya don ma u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye boulevard de l'indépendance ye o fana kunbɛn sabula n'a fɔra boulevard de l'indépendance i k'a dɔn jɛkulu ani ɲɔgɔn kunbɛba caman kɛra o yɔrɔ in kan i k'a dɔn kɔni kun ye kunnafoni jɛnsɛn ka tabali gosi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ko in kun waralen bɛ koyi sabula fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten dɔw yɛrɛ ka fɔ la dunan dɔw nana ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn min ye jɛkulu dɔ bɛ tubabu jamana u k'a ma ko gilet jaune olu ka maa 2 nana Amerikikaw fɛ yen i k'a dɔn maa wɛrɛ nana ka bɔ Ameriki o fana ye maa dɔnnenba ye u k'o ma ko Seku Tunkara dɔnlen bɛ kalanbolow de ka sabula u k'a ma ko politologue Seku in na a laban yɛrɛ taara kɛ mankan ye sabula gaz lacrymogène i k'a dɔn polisiw y'o dasi fa bɛɛ lajɛlen la dɔw yɛrɛ joginna sɛbɛnnikɛla ko kalo 2 nin labɛn kun bɛ sen na taama in kuma kun fɔra yɛrɛwolo debu sur la rempart u kun ye taama in kuma fɔ k'u n'a kɛ ka bɛn janvier kalo tile 20 ma o dun fana tɛ don gansan ye sabula u bi bɛɛ sɔrɔdasiw ka yɛlɛma hɔrɔnya don ma u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye boulevard de l'indépendance ye o fana kunbɛn sabula n'a fɔra boulevard de l'indépendance i k'a dɔn jɛkulu ani ɲɔgɔn kunbɛba caman kɛra o yɔrɔ in kan i k'a dɔn kɔni kun ye kunnafoni jɛnsɛn ka tabali gosi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ko in kun waralen bɛ koyi sabula fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten dɔw yɛrɛ ka fɔ la dunan dɔw nana ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn min ye jɛkulu dɔ bɛ tubabu jamana u k'a ma ko gilet jaune olu ka maa 2 nana Amerikikaw fɛ yen i k'a dɔn maa wɛrɛ nana ka bɔ Ameriki o fana ye maa dɔnnenba ye u k'o ma ko Seku Tunkara dɔnlen bɛ kalanbolow de ka sabula u k'a ma ko politologue Seku a k'i k'a dɔn ko
ko in yɛrɛ a ɲɛmaaba dɔ ye kamalen dɔ bɛ i k'a dɔn kamalen biɲɛkɛnɛ ale de ye jɛkulu in yɛrɛ ɲɛma ye ko Adama Ben Jara Ben le cerveau Ben le cerveau o don Ben le cerveau ale bɛ CNT la o abiya Katiga do côté ko Adama Ben Haidara asafurla Ben Jara Adama Ben Jara le cerveau a bɛ conseil national de transition CNT la kosɛbɛ i k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye a gɛlɛyara fɔ k'a fɔ k'a to ten olu y'u ka labɛn kɛ ka welewele da kɛ kalo 2 o dun ye fanga ladɔnniya fanga b'a kalama k'a fɔ k'an ka taama in kɛ nka i k'a dɔn ka se ka bali i k'a dɔn a dɔw yɛrɛ la a y'u kamana guwa olu ye jateminɛ kɛ sa k'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn sama i k'a dɔn ani ko gɛlɛya u kana taa k'a dama mankan wɛrɛ jamana kɔnɔ o tuma u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn a mɔgɔw ka yɛrɛkɛ i k'a dɔn ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko Pape Diallo ale y'u ka kunnafoni laselikɛla ye o y'a jira k'a fɔ kununko min kɔni kun ye olu ka nin bɛnkan in ani nin dama ye u laban taara bɔ lɛtiri de kan lɛtiri min b'a jira k'a fɔ gouverneur ko taama in de kɛ a ko yalima u kun y'o fɔ don ye wa sabula ni fɛn min gɔnna ka fɔ ni fɛn min gɔnna ka labɛn n'i t'a fɛ a ka kɛ i bi kɔn ka kangari da i bi kɔn k'a fɔ k'a tɛ kɛ olu ye labɛn bɛɛ kɛ nin jama lahulata in ani maa dɔw bɔra diɲɛ jamana wɛrɛ la kana far'u kan i k'a dɔn ko gɛlɛyara kosɛbɛ a ko nka a mana tigɛ dawu da la i k'a dɔn u na yɛlɛma bolo don ko in na sabula a tɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan bilen nka u n'a ɲini ka taama Bamakɔ yɔrɔ la ka kɛ n'a fɔ caravane ka ɲɛfɔli kɛ hali o la lakana tigilamɔgɔw ko a fɔra a ye de maa tɛ fara ɲɔgɔn kan a ye yan bila i k'a dɔn o n'a ta bɛɛ bana min bi senna o dogolen dɛ o de o de kɛra kun ye fanga fɛ k'a fɔ k'a ka dabila wa yalima ko wɛrɛ b'a kɔrɔ wa i k'a dɔn ko nin dɔn dɛ sɛbɛnnikɛla kɔni ko dɔw tora kati gɛlɛya la kɛnɛ kan a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn polisiw kɔni ye gazi dasi maa 2 fo maa damadɔ olu kɔni joginna sɛbɛnnikɛla ko de kelen jama ka sɔrɔ ka yɛrɛkɛ nka o n'a ta bɛɛ maa damadɔ minnu bɛ ani ɲɛmaw olu farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yen ko association kelenya u taara ɲɔgɔn sɔrɔ olu jabala la i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ta fɔ sa gilet jaune minnu nana olu y'u ta fɔ olu kɔni ka jalaki binnen bɛ tubabuw de kan hakaja fo tubabuw ka taa ka bɔ yan fo faransi de ka taa ka bɔ yan Mali la a ko i k'a dɔn nin kuma ninnu kɔni an minnu galannen dɛ anw ma faamuyali sɔrɔ a la tubabu bilen gɛnni ka bɔ jamana kɔnɔ i k'a dɔn min b'a kɔfɛ kɔlɔlɔ la an t'o kɔni dɔn nka u b'an ni min kɔni jɛ u fana dɔnnen don n'u taara jamana bɛ kɛ min ye ne t'o dɔn nka bi kɔni u b'an ni fɛn damadɔ minnu jɛ n y'o kɔni dɔn Amadou Konare i k'a dɔn nin ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen de y'a hakilinata don koyi ne yɛrɛ kamana bɛ guwan kabini san 1960 an b'a la ko tubabuw ka taa u ma taa u bi yan mais munna a ɲininkali gɛlɛn kabini indépendance sara Modibo Keita u ko tubabuw ka taa an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ mais fo bi tubabuw bi yan mais munna ɲininkali tɔ bɛɛ u bɛ mun de la u b'an ni mun jɛ u bɛ se ka mun kɛ ni y'o dɔn don o don Amadou Konare b'i jaabi u bɛ to y'a nafa bɛ jɔn kelen kan u bɛ taa u bɛ mun de tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn l'adversaire min ye k'a dɔn Assane Sidi nin y'a ka sɛbɛn ye Assane ko a bɛɛ n'a ta ni wulikajɔ man kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana faga ɲɛmaa kuraw bɛ cɛsiri la ko minisiri dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni ye k'a dɔn musaka dunanw k'a sen bila nafolo la k'a tan k'a yɛrɛ kɛ i k'a dɔn ani yɛrɛsagokɛ ko jateminɛli minisiriso dɔw la a ko min ye i k'a dɔn ministère de l'emploi des coûteuse avec des amis du ministre pour quel résultat min ye i k'a dɔn minisiriso min ɲɛsinnen don jamana ka baara ko ani i k'a dɔn baaradege koɲɛw ma jɔn ko ala ko ni ɲɛ gɛnɛ ma bɔ a minisiri la i k'a dɔn ko a b'a la ka damatɛmɛ wale kɛ nafolo buruja bɛ minisiriso in na sɛbɛnnikɛla ale y'a sɛbɛntiya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati min na maliden bɛɛ lajɛlen b'a fɛ yɛlɛma ka don cogow la yɛlɛma dɔ ka don kow la waasa jamanajɔ baaraw bɛ sen teliya ko minisiri min bɛ yen ni o ye Mohamed Saliya Touré ye an bɛ donni min na i ko bi ko ale b'a la ka kɛwale dɔw sigi sen kan jɔn ko ala ko a nafolo can barika ka bon ni jamana yiriwa baara ye a ko misaliyala min ye i k'a dɔn k'a fɔ a nali ni sisan cɛ karamɔgɔ daba tungara a fɔra minnu kɔ olu ye baara minnu kun don don o don a bɛ taama dɔ kɛ don o don dugutaa dɔ bɛ boloda ka taa o yɔrɔw lajɛ lajɛli ninnu tɛ baasi ye n'i y'a mɛn ale s'enquérir des conditions ka taa kow lajɛ kow doncogo ni bɔcogo bɛ cogo di a ko o ye laada ye
nga min y'a taatɔ la mina buru ci bɛ mun na ci tɛ mun na k'a b'olu de cɛ buruburu ni ka tugu a kɔ karamɔgɔ daba tungara jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kadara kɔnɔ awa maala woloma kadara kɔnɔ wa i k'a dɔn ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan n jɛɲɔgɔn ye karisa ye ni karisa tunga di n kɛlen minisiri ye na n ka baara nin d'i ma olu n'a damanda k'o kɛlen don Maliyɛn de Saliya Ture a ka kɛtaw ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin waati min bɛ sisan n'i y'a jate minɛ i k'a dɔn Mohamed Saliya Ture jɔn ko Ala ni hɛɲɛ gɛnɛ ma bɔ ka a n'a hakiliw fara ɲɔgɔn kan an bɛ donni minɛ i ko bi ko i k'a dɔn baara bɛ ɲini ka dama tɛmɛ a ka kɛtaw bɛ ɲini ka dama tɛmɛ a ko n'a bɛ taa Mali marabolow la yɔrɔ o yɔrɔ dugu t'a la pariki automobile n'o ye mobili jɔyɔrɔ min bɛ minisiriso cɔ a la a ka ca mobili tan ni kɔ ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de tugu ɲɔgɔn kɔ ka maa mina buru ni maa cinda dɔw yɛrɛ bɛ yen k'a dɔn olu jɔda foyi tɛ mission na ka bɛɛ tugu ɲɔgɔn kɔ n'o o carburant ni k'a dɔn o frais de mission lahawtabaw ye jɔn ko Ala ko a ko bɛ ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan maa minnu bɛ yen k'a dɔn n'olu kan ka kɛ kunnafonidila jɔnjɔnw ye ka taa minisiri nɔfɛ ni kana jamana ka kunnafoni di k'a kɛlen bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen to yen minnu bɛ yen a ka Facebook ni WhatsApp n'olu kɛlen don ka i k'a dɔn pagew de sigi o kan k'a b'olu nanda caman de cɛya kɔ ka taa ni olu ye karamɔgɔ daba tungara wa sɛbɛnnikɛla ko a kelen o kelen u ka frais de mission sefa wari 1000 tile kɔnɔ o ni u ka transportw tɛ kelen ye siyɔrɔ t'o la dumuni yɛrɛ fana kɛrɛbɛ tɛ o kuma i k'a dɔn ko nin damanda minnu bɛ nin ye ninnu ye kɛwale jɔn ko Ala fo kan ka siri minnu da la i k'a dɔn wari minnu bɛ yen n'a bɛ buruja nin mission na a ti bɔ Saliya kun a ti bɔ a ka kɛrɛfɛmaa kun jamana a bi bɔ i k'a dɔn jamanadenw de kun sɛbɛnnikɛla ale b'a fɔ cogo min na anniversaire kɔnɔ o de kama a yɛrɛ sa k'a fɔ nin minisiri funɛnkɛni tiɲɛ don maa caman y'a tanu a ka cɛsiri ni wulikajɔ la nka kɛwale minnu b'a fɛ nin waati in na ni nin ma lajɛ minɛ da sɛbɛkɔrɔ jɛngɛnɛ wa i k'a dɔn f'a ka lasegin a n'a hakilinaw de ka jira ɲɔgɔn na ni bɛɛ lajɛlen y'i sigi a kan ten i k'a dɔn k'a fɔ a tɔ a bɛna ja a kunfɛ wa jamana mago bɛ baara min na o tɛna kɛ a bɛ to nin taliba la ten mun filɛ nin an ye min zalo ka bɔ anniversaire la Asani Sidi ale ka sɛbɛn don saba tungara bala cogo bɛ di Amadou Konare Mengeleku Ikeleku bi boni sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula u ko di Amadou Konare k'a dɔn di fɛn fɔ fɛn min n'a ti kɛ n di fɛn yɛrɛ jira mɔgɔw la min n'a ti dafa o de ye premier ministre ka kuma ye Mokhtar Wane i k'a dɔn a ye wele gosi ka tabale gosi ka tila ka kangari da ka kangari wɛrɛ da tuguni anw de ye layidu ta k'a fɔ carte nina ko kɛn bɛ gɛlɛya ye an ka jamana denw ma jango minnu bi jamana kɔ kan carte nina maa dama min mago salen bɛ nin carte nina ko in na sabula carte nina n'a t'i bolo ni a ɲuman t'i bolo i tɛ taama sɛbɛn sɔrɔ awa jamana minnu bɛ yen ni i bɛ sigili ka k'a ɲɛɲini o sɔrɔli bɛ gɛlɛya a ka se ka ɲɛdɔn kuma fɔli dama tɛ n yɛrɛ bɛna wuli sa ka taa ɲɛ d'a kan k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a fɔra fɔ cogo min na n'a kɛra ten voilà ça c'est responsable an mago bɛ nin de la ça c'est vraiment responsable n'o tɛ e yɛrɛ daba bɛ wele min sɔrɔ carte nina carte nina ko kɔni anw kɔni y'a bɔgɔla don k'an sen don ka dɛsɛ diɲɛ dugutigi an ma taama ka taa yɔrɔ min ka taa ɲɛɲini Amadou Konare ko dira a k'i k'a dɔn ko dira a tigi ma Mokhtar Wane i k'a dɔn n'a ye layidu min di walima n'a ye min fɔ i k'a dɔn o timɛni i k'a dɔn o ye wajibi ye a ko carte nina maa o maa n'o bolo bɛ carte nina baara la ministre de Malien de l'extérieur ka taa se affaires étrangères ma ministère de l'administration a ye nin bɛɛ lajɛlen ka maa wele u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taama boloda consulaw ambassades Mali kɔnɔ min ye farafinna ani Europe jamana a yɛrɛ de bɛna sogo doni ka taa ko bɛɛ lajɛlen lajɛ taa ku fila t'a la nin kɔ koyi carte nina ko kelen bɛ degun min ye Mokhtar Wane y'a jira k'a fɔ kuma in kɔni a barika bonyana jamana den minnu bi jamana kɔfɛ k'a don sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana den Mali den i mana kɛ Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan jamana ka sɛbɛn i n'a sɔrɔli ka kan wa a sɔrɔli ka kan ni min ye o ye nɔgɔya de ka sɔrɔ i ma wari bɔ a sɔrɔli ka kan ni min ye i danbe ani ka bonya kɔnɔ taa ka segin bɔ a dɔgɔkun kelen tile kelen walima o ka taa kɛ sababu ye e ka sigili sɛbɛnw walima i ka ayiwa i bi jamana wɛrɛ sɛbɛn minnu nɔfɛ ka taa kɛ sababu k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i n'a fɔ jamana minnu min n'a fɔ Faransi Espagne Italie Côte d'Ivoire a ko i k'a dɔn a nege bɔra o tuma a yɛrɛ de bɛna sogo doni sa wa a ti taa a baara kɛbaw kɔ nin kelen o kelen a bi dɔ sama nin ministériso bɛɛ lajɛlen na u ka taa a ka k'u bɛɛ ɲɛna gɛlɛya min b'a la a kan ka dilan cogo min na a ɲɛ ka dɔn n'o kɛra tuma min a bɛ sɔrɔ ka segin ka na taa kun fila t'a la koyi k'a fɔ a bɛ taa ci wɛrɛ la carte nina ko fo de ka dafa
nin galo damaden kɔnɔ bɛɛ k'i ka carte ɲini fɔ ala ka barika don i la ya rabbi ani jara an ye n'o tɛ i b'a fɔ k'i tɛ maliyɛn ye ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ min tɛgɛ don ko kuratu o bi kɛ kunnafoni sɛbɛn le verdict kan i k'a dɔn Burama Traoré ale ye sɛbɛn kɛ a ko min ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ko conseil islamique ɲɛma n'o man di ye a fɔ groupement des leaders spirituels musulmans ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma ye nin cɛba in ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa Ousmane Cherif Madani Haidara un leader pas comme les autres ko diinɛ ɲɛma don ani diinɛ ɲɛma tɔw tɛ kelen ye maa ɲɛma don min ni ɲɛma caman tɛ kelen ye a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye i k'a dɔn maa ti tanu tɛ gansan wa maa yɛrɛ ti kɛlɛku tɛ gansan a ko n'i ye Haidara ta ni k'a lajɛ maa don maa min bɛ yen ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen don maa bonyalenba don wa ko i k'a dɔn a ka kɛwalew ka bi lawale k'a bila bi la olu ye sigi ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn k'a ka ko a ye olu bɔ u dabolo kan a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ maa don maa min da kuma ka jafa maa don maa min bɛ kuntilenna kelen fɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ ani karama nasiratigɛ la ko maa ka jɔ a ɲɛmaw la i k'a dɔn diinɛ bunakun kan maa min bɛ yen ko i k'a dɔn i ka tilennenya ni Haidara ta n'a bɛ se ka suma ɲɔgɔn ma a ko k'a sabu kɛ fɛn jumɛn ye maa don min ye bɛɛ ani kelenya kuma a t'a yɛrɛ fisaya maa si ma ko mana gɛlɛya cogo o cogo hali n'i b'a fa neni k'a ba neni i b'a yɛrɛ buruja n'i nana sigi k'i mago b'a la a b'i sigi a b'i lamɛn i k'a dɔn hɔrɔnya la bonya la a t'i lamaloya wa i k'a dɔn a tɛ jahadi kɛ i mana tila i dalakan na kuma bɛ se ka lasabati cogo ɲuman min na bonya ni majigi kɔnɔ k'a b'o ɲɛfɔliw kɛ sɛbɛnnikɛla ko sa olu de y'a jateminɛ kunu Haidara ani bi Haidara i k'a dɔn a ka taabolo ye fɛn mun ye ni ka hakili jigin kɛ a la u y'a jira k'a fɔ n'i ye Mali lajɛ bi Mali basigi a kunu a n'a bi maa kelen min bɛ yen n'a b'a kuma k'a ka nin ɲɛma jate la olu bɛ se k'u soni sigi k'a dɔn Ousmane Cherif Madani Haidara kan a ko n'o tɛ n'i ye sumaɲɔgɔnya kɛ i bɛ jɛkuluba caman ye an ka jamana kɔnɔna la karamɔgɔ daba tunkara i k'a dɔn u bɛ min fɔ bi ani min bɛ taa kɛ sini olu de cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji nka min ye Ousmane Cherif Madani Haidara kɛnɛ o kɛnɛ bɛ yen n'a wulila k'i jɔ a bɛ min fɔ maaw de ye o de ye bɛɛ ani basigi kɛnɛ ye wa i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ min ye jɔyɔrɔ ɲini da la nafolo ko tɛ min ye diinɛ bɛ fɛn min fɔ maa o maa ni e kɔni kɛra jɔyɔrɔbatigi ye walima k'e kɛ diinɛ kuma fɔbaa ye e jɔyɔrɔ kan ka kɛ fɛn min ye jamana basigili la i kan k'o wuli ka jɔ kɛ su ani tile nka kan'i dogo i k'a dɔn birifini dɔ jukɔrɔ walima kana kɛwale wɛrɛw ta jɔnko ala i k'a dɔn k'a laban fali bɛ sange kɔrɔ a ko min ye do ka ja sebali tɛ an bɛ donni min na i ko bi ko tiɲɛ e ko a ma di Haidara ma wa k'a ye kuma fɛn o fɛn fɔ a y'a bolo sin yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn ko kule ko o bɔra ye wa ko maa don maa min bɛ a tɛgɛ nɔ bilalen wa maa don o yɔrɔ in de sa ne de tun ma o yɔrɔ ye fɔlɔ cogo di ko a bolola bilalen garibu don garibu don o yɔrɔnin n'a ni ne karila ɲɔgɔn na n'an gɔnna ka guwan a b'a fɔ daba ne ye garibu ye n ko k'a ka den i ka garibuya in i bɔra garibuya la sa garibukɛ min bɛ n'i ka garibunbala ye sanu mure i ka garibunbala ye wari mure i bɔra garibuya la a lajɛ ten sa i ka garibuya in bila ne yɛrɛ de ye garibu ye sa awɔ n'o tɛ o tɛgɛ nɔ bila yɔrɔnin ne tun bɛ kalan ni sɛmɛ o yɔrɔ la a cɛ duman don a banna o tuma an ka tugu i kɔ nin tun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ kelen f'i ye Moru ɲamakalaw ninnu ka wari sɔrɔ man di dɛ n b'o f'i ye kelen kɔni i b'o sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ i ye tiɲɛ fɔ Mori ni ɲamakala wari de ka di anw ye bɛɛ ye nka a bɔli a ma nɔgɔn dɛ hali n'a caman bɛ yen ala caman bɛ a ma nɔgɔn o tɛ se an ka ala bala ta ka boli ye nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka Tezara premier min bɛɛ b'a bonya i k'a dɔn a ka kuma in kɔni maa caman dugura kɔ sabula n'i ye biro yɛrɛ ta k'a lajɛ jɛkulu minnu sigilen don ɲɔgɔn kan organisation 26 olu bɛɛ lajɛlen ko k'u sɔnna soya ta in ma i k'a dɔn sabula a jɛkulu bɛɛ 39 ye 26 ko k'u jɛna n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ kunkolo fila banfila kelen banfila laban a bi fara fɔ min ye l'indépendant ye an b'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ Sori Ibrahima Kulubali ale tun taara san ko ni dɛmɛ ma don
don san préfecture maaw ma n'o ye commandant Jabala ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'u na diɲɛ banajugu sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa i k'a dɔn u yɛrɛ ni bɛ mankaran na a ko la a ko nin bɛ tali kɛ mun na kabi san 1948 i b'a ye k'a fɔ sankaw garisigɛ donna u ka préfecture la nka an bɛ donni minɛ i ko bi i k'a dɔn awa ni bagan yɛrɛ marayɔrɔ tɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ani yɔrɔ si tɛ suma ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko préfet min bɛ bi n'o ye Amadu Diko i k'a dɔn ale n'o yɛrɛ de y'a minɛ ɲɔgɔn da la gɛlɛya min yɛrɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ préfecture la yen nɔ a da sera o caman ma nka gɛlɛya min bɛ yen n'o ko misintura kan ka taa biɲɛ ma teliya la karamɔgɔ Daba Tunkara k'o de ye yɔrɔ tiɲɛ bɛɛ yɔrɔ katakata bɛɛ a kɛ mɛ i k'a dɔn tozo ani k'a dɔn fɛn nima wɛrɛ ɲamaɲamaw bɛɛ lajɛlen de Jabala ye i k'a dɔn olu yɛrɛ mankan ka bon ni hadamaden mankan ye i k'a dɔn san préfecture la an bɛ don min na i ko bi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ministre min ɲɛsinnen don jamana ka sigida ko ni kɛnɛya sanuya ni bɛsɛnya ko ma n'o ye madame Bernadette Keita ko ale tɛ se ka nin kuma in sɔsɔ koyi a ko k'a sabu kɛ mun ye ale yɛrɛ ye taama dɔ kɛ san taale foli la préfecture la a yɛrɛ nu ni fɛn min bɛnna o de ye kasa ye min ye i k'a dɔn nimanfɛn ni k'a daminɛ tozow la olu de bɛ panga woloki la yɔrɔ in kɔnɔ filan daraw min ye ɲɛbɛrɛw i k'a dɔn k'a fɔ préfecture bureau a woɲɛ bɛɛ lajɛlen de falen don ni damanda la sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ awa min ye jamana yɛrɛ ka lasigiden cakɛda yɔrɔ o yɔrɔ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ hali bi n'a ka bi san an kɔrɔ yan k'a fɔ ko o yɔrɔ kɛli ko batɛmɛsira ko jɔn ko Ala a ko a ka gɛlɛ o kuma tabale gosilen don ye préfet ɲɛmaw fɛ min ye jamana ɲɛmaw ka wuli ka jɔ kɛ ko san préfecture sera falili ye a sera i k'a dɔn labɛn kuraw ye n'o ye rénovation ye n'o tɛ a bɛ dabolo min kan bi cɛncɛnni ko ka ca karamɔgɔ Daba Tunkara ko jamana kumasulu ko don maa minnu bɛ yen n'o y'a cakɛla ɲɛmaw ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n'i donna min y'a sanfɛlaw de ye tozo hakɛ min bɛ yen olu tɔɔrɔlen don ka denw tɔɔrɔ mɔdenw tɔɔrɔ wa u bɛ tile min ye u bɛ yɔrɔw yɛrɛ kɛ a dun yɛrɛ maa minnu toujours manga ne ko ate unaba mauna to so sa o kuma sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ banaw dɔn u ko banajuguba fila jɔnjɔ bɛ yen tozo fɛsigi de bɛ kɛ sababu ye k'o lase hadamaden ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa a dajiw n'o kɔni sera i k'a dɔn poison sugu dɔ de b'o la n'i ma kunnajɛ o bɛ bana dɔ k'i la fɔ k'i sa a ko wa kasajugu min bɛ a yɔrɔ la diɲɛ parfɛn ba lakodɔnni fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a fiyɛ i tɛ i mago la a tɛ foyi ɲɛ wa i k'a dɔn fɛn wɛrɛ fana bɛ o fana ye bana cɛjugu dɔ ye a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔkan la ko histoplasmose nin fana ye banaw ye ko i k'a dɔn a bɛ bobi misɛnnin minnu yɛrɛ kɛ o fana de b'o lase hadamaden ma o kuma préfet ɲɛmaa dɔ yɛrɛ bɛ nin waati la ale yɛrɛ de la ka taa opérer k'a sababu kɛ tozow ni fɛn kirikaraw ka u bɛ ka banakisɛ min lase u ma i k'a dɔn san préfecture la a fɔ dɛmɛ ka d'u ma koyi o kuma sigida ɲɛmaa minnu bɛ san n'u da bɛ kalakari marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen wele bilalen d'u ma min ye san préfecture n'a fɔra marabolo b'a la ka yɛlɛma ka kɛ région ye hali bi n'a ka bi commandant sow ma se ka labɛn n'u m'a lajɛ ko a laban a gɛlɛyalen don san l'indépendant Sori Ibrahima Kulubali ale yɛrɛ de taari ɲɛ d'a kan san ka segin ka na Amadou Konare waati n'a ka waati ma se dana gosira bi ta an b'a ɲɔngiri yan maa min bolo tun bɛ nɛgɛ la a tɔgɔ ye ko Mamutu a jamu ye Kamara Mamutu Suruni e wo ko Mamutu Kuruni o bɛɛ tɛ kelen de ye nin mɛn a tɛ sɔn dɛ nin ɲɛ Suruni a tɛ sɔn a tɛ k'a la koyi Amadou Konare i k'a dɔn Mamutu i k'a dɔn jɔnkɔya la baaraw ɲɛna bi ta an b'a bila surafana t'o ma dun segi bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛmugan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i kɛnɛ ka sankɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu ko ka foli di fanakaw ma ko l'hôtel Moulin Seydou Togo ani Abdoulaye Kulubali ani Sulemani Kulubali ne ko n ko Mamutu tun bɛ misiridaw la nka l'hôtel lama sisan o fana ye denkura ye a ka kow la Mamutu de ko k'e ka foli d'olu ma a t'a dɔn Segu mobili de tiɲɛna n'a ye a sira ye o kuma a ka ko ye kɛn yɛrɛ ye radio so minnu daturulen don an na an ka foli ani tanubu ye Amadou Konare k'a dɔn min ye Murujankaw ka radio so ye ni Ala ni kira sɔnna i k'a dɔn min ye u ka directeur ye Alu Alu ye wuli ka jɔ min kɛ kɔsa in na Ala ni ba ɲumankɛw sababu radio so in bɛ kɛ radio kura sisan ni Ala ni kira sɔnna Amadou Konare k'a dɔn sini an bɛ kɛnɛ ka Mamutu Suruni Amadou Konare Daba Tunkara wa salam